Ka taa fara min ye batiri lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara jalen don fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile, tile kuru kara, a fɔ Emicom SARL. N'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa, nɛgɛjuru sira 84 63 95 30, i bɛ se k'o dasi Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. U bɛ yen fana, u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔni Bamakɔ kɔnɔna na, bureau bɛ u bolo Kucala 14, a fɔ Emicom SARL. An filɛbaaw ani an lamɛnbaaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi sɔgɔmada in na. An filɛbaaw ani an lamɛnbaaw, k'aw bɛɛ lajɛlen fo, k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye alamisa ye, min ye juillet kalo ale tile 16 ye bi ye, san 2026. Sɔgɔma in na, an bɛna n'an da don wolomasiri tabaw ka wulikajɔ, o min bɛ ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Anefisikaw fɛ yen. Min ye colonel major Karim Tarawele ye, ale taara kɛnɛ kan ka taa Anefisi dugu kɔnɔna lajɛ. Maa minnu joginna Gawokaw fɛ yen, n'olu ka furakɛli kɛ, a y'i ɲɛda olu fana kan. Tajiko o ta nasira fɛ, Tumutukaw ko k'olu ka tajiko bɛ ka nɔgɔya dɔɔnin, sɔngɔw olu bɛ ka jigin, sabula taji bɛ ka sɔrɔ. Kiiri bunakun kan ka kɛ ni chambre criminelle bɛ cour d'appel la, an ye kibaruya ye k'a jira sa k'a fɔ ko Adama Ben Jara, n'an b'a wele Ben le cerveau, min ye Mohamed Yusuf Bacili Ras Bath, ka taa se Dawuda Konate ma, ko ninnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ bɛ kiiriw la, kiiri minnu kan ka sigi sen kan chambre criminelle ale ka nin kiiritigɛ min bɛ sen na nin waati in na, n'o y'a sɔrɔ SCI directeur ale ye kuma ta kununko baabu a tibi tabara kosɛbɛ kununko cour d'appel ale chambre criminelle kɛnɛ kɔnɔna na. Ninnu kɔni ta fana don bɛna sigi sen kan u ka nin sigi o senfɛ. Maa 6 ɲɔgɔnko ka bɔ Burukinakaw fɛ yen, siraba kasara kɛra olu sata ye. 84 ɲɔgɔnko, olu sɛbɛkɔrɔ joginna Banjagara ale marabolo kɔnɔna na. An na tila ka an da don la. 36, o ta gɛlɛyara kosɛbɛ. Camion dɔ de kɔni taara da kɛrɛ kan kabini araba tɛmɛnen, tarata tɛmɛnen, Banjagara marabolo kɔnɔna na. Sɛnɛkɛlaw, ayiwa, ko nɔgɔ ko dɛ, nɔgɔ ti ka ye wa, sanji fana sumayara. Kɔkan kibaru, o bɛ taa n'an ye Iran ni États-Unis olu ka fɔɲɔgɔnkɔ la kununko surɔ. Min ye coupe du monde ye, a janjo jara kosɛbɛ. Lionel Messi ale ni Argentine na 2-1. Min ye Messi ye, nin bɛna k'a ka finale filanan ye ka tugu ɲɔgɔn kɔ san 2022 tɛmɛnen kɔfɛ ani ɲinan san. Janjo bɛna na jɛ la u ni Espagne wa karidon, o jaabi o na sɔrɔ. Nin ye an donkan ye bi sɔgɔma in na. Bamananw ko ko dugubila ka fisa laada wuli ye. Alamisa o alamisa, an bɛ kuma d'aw ma. N'a ka di i ye, i b'i ja bila ka na. N'a ka di i ye, i b'i kumakan bila ka na. Sɔgɔmada in na, ka bɔ Segukaw fɛ, ka kɛ ni tajiko kuma gɛlɛya ye, Kulubalikɛ ale ye a ka ja bila ka na. Ja min ni an y'a sɔrɔ, an ka jɛ k'a lamɛn. Segu tajiko gɛlɛya, a ko yɛrɛ bɛ cogo di? An ka kuma ta Segukaw yɛrɛ da a ko la. Gɛlɛya min Segu kan bi, n'o ye esansi ko ye, an se ye min ye, an b'o kɛ. Bon, an bɛ problème min na bi, jamana bɛ cogo min na bi, bɛɛ b'a dɔn, bɛɛ bɛ min kɛ la. Mais mɔgɔ tɛ se ka ɲɛ dɔn ka tɛmɛ ɲɛtigi kan. Ni ko ko n'a kɛra, n'i b'a fɛ k'a ɲɛdɔn, i bɛ se a tigiw ma, parce que vraiment Don dɔ la, i bɛ yɛlɛ réseau sanfɛ, i b'i yɛrɛ ɲininka k'i bɛ problème min kɔnɔ, k'o de don wa, ou bien dɔ wɛrɛ de don vraiment. Parce que tiɲɛ don, gɛlɛya bɛ yan, an kana ɲɔgɔn nɛgɛ. Gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ, gɛlɛya bɛ diɲɛ kɔnɔ, gɛlɛya bɛ se kɔnɔ, mais a bɛ se kɔnɔ ɲɛ jumɛn ma, sekaw de b'o dɔn. Mais ne bɛ sigi jamana wɛrɛ la k'e b'a fɔ, i b'a sɔrɔ i b'a la ka fɛn min fɔ k'o ye tiɲɛ ye, mais est ce que i b'a la k'a fɔ forme min na, o forme de don? O t'anw ka Segu yɛrɛ ye sa. O de ye problème ye. U bɛ se k'a fɔ ten, u bɛ fɛn dɔw mɛn, i b'a dɔn k'a fɔ ni min b'a la ka min yɛrɛ fɔ, est ce que a yɛrɛ b'a dɔn a b'a la ka min fɔ? Souvent an yɛrɛ bɛ mɔgɔ dɔw wele k'a fɔ e ye min fɔ, est ce que e b'a la ka min fɔ, e b'a ɲɛdɔn, i nana ɲɛɲini a a tigi bɛ se k'a fɔ aa, ne sigi bɛ nin dugu in na, dɔ de ye ne wele k'a fɔ n ɲɛna, n danamɔgɔ don. T'o tigi ɲininka est ce que a y'a fɔ wa? A b'a fɔ aa, ne sigi an ka gɛrɛ la, dɔ y'a fɔ ne ɲɛna. Bon, n y'a fɔ, n y'a fɔ, parce que hali ni ye kuma fɔ mɔgɔ 10 ye kɛnɛ kelen kan, u b'a don ɲɔgɔn dɔw la kelen kelen, a bɛ taa se laban ma waati a bɛ yɛlɛma. Ayi, mais hali kelen fila b'a yɛlɛma. Voilà. Bon, c'est pour cela, ni mɔgɔw gɛlɛya ti diɲɛ kɔnɔ bi, i ye nkalon tigɛ. Mais gɛlɛya mana na, an bɛ jɛ an b'a kun ɲɔgɔn fɛ. Mais fɛn dɔ b'a la k'a fɔ Segu la bi, o tɛ tiɲɛ ye. Waati dɔ tun kɛra la, ne yɛrɛ ye essence ta 5000 par litre. Bon, adamaden mana kɛ cogo o cogo, mɔgɔ tere jugu bɛ yen. Waati min na ni nani sumayara, minnu b'a confisquer k'a bila so kɔnɔ, olu bɛ bɔ n'a olu tɛ essence feerelaw ye o. Olu ye business kɛlaw ye. Olu ye n ka fɛn bɛ n bolo, i mago b'a la, n b'a d'i ma da min ka di ye. Olu ni essence feere tigɛ, olu ye zon de ye, parce que u dogolen don. Ni faamaw y'u ye, u b'u minɛ. U yɛrɛ bɛ siran yɛrɛ k'a feere mɔgɔ dɔw ma. Waati dɔ, pour que i bolo bɛ da essence kan, mɔgɔ saba, mɔgɔ naani bɛ don n'u cɛ, min yɛrɛ b'a feere t'o tigi ye. Bon, an tɛ se k'a fɔ essence feerela o. Bon, n'i y'o ta k'a fɔ ko essence b'a la feere Segu nin da in na, tiɲɛ don, mais a b'a la feere a la cogo jumɛn? Bon, an bɛ yɔrɔ min na bi, n'an tora tan nɔ, dans 2 semaines, ne bɛ se k'a fɔ a bɛ nɔgɔya, parce que mɔgɔw kun ja wulilen don, mɔgɔw hakili b'a la sigi bi, butelinin b'a la k'a di fan bɛɛ fɛ. Bon, i b'a ye fan bɛɛ fɛ, mɔgɔw b'a la k'a di, mɔgɔw ja wuli, mɔgɔw b'a san sa, a bɛ mɔgɔ caman bolo i ka so kɔnɔ dɛ. Hali mɔgɔ caman b'a la ka taa san, a b'u bolo so kɔnɔ dɛ. Mɔgɔ hakili la de ko a bɛna gɛlɛya tuguni, parce que o ɲɔgɔnnaw kɛra, o ja wuli de bɛ yen. N'o tɛ bi, n'i ye circulation lajɛ, mɔgɔw b'a la ka circuler, essence bɛ mɔgɔw bolo wa, bɛɛ b'a la ka sɔrɔ 250. Caman ye 300 yɛrɛ. 300 yɛrɛ, 300 yɛrɛ, ne mɔgɔ bɛ butelinin na dɛ. 300 ye mɔgɔ minnu b'a la ka feere jugu kɛ. N'o tɛ, station na 170 station na, ne yɛrɛ b'a ta la ni essence nana. Mais souvent station bɛɛ de b'a fɛ k'a ta haram jɛya. Bon, ni wari b'i kun, i bɛ taa ta 250, i b'i ka course kɛ. N b'a gɛlɛya fɔlɔ fɔlɔ, an bɛ musa ta quart demi kɛmɛ n'a cayalen. Mais bi min na, min b'u kɛmɛ n'a ta, u b'a fɔ k'ale ka 20 litres ta bi. Bon, a bɛ kɛ cogo jumɛn? E mais fo ka 20 litres dɛsɛ. Bon, min bɛna ni essence ye, ale bɛna n'a ye pour ale ka essence ka marcher. Bon, n'a kɛra n'ale nana, a bɛ kalo 2, kalo 3, a tɛ marcher. Bon, n'a kɛra sisan, ale bɛna ni min ye, o bɛ ban o don kelen. Bon, finalement wariko de don. Min bɛ taa ta ka na, o fana b'a ka position na, an t'o ka position na o. Bon, u b'a ta ni wari min ye, o b'o dɔn, u b'a ta cogo min na, o b'o dɔn. Est ce que essence a solution bɛɛ ma falen wa? A nacogo o falen na, a sancogo o falen na, a juru don cogo o falen na, o bɛɛ gɛlɛya de bɛna a kɔnɔna na o. Ko sisan ni tigi kelen bɔ fo Côte d'Ivoire ka na yan, mais bi ni sira min na, a bɛna kɔba de la. Drone de bɛna n'a ye, hélico de bɛna n'a ye, militaire de bɛna n'a ye. Bon, a position falen, o gɛlɛya bɛ bɛɛ lajɛlen sanfɛla la. O gɛlɛya, an bɛ jɛ an b'a kun ɲɔgɔn fɛ an ka jamana kɔnɔ, parce que an b'a dɔn jugu dɔw de d'an ye k'u b'an bala a la. O tɛ yan dɔrɔn ye. A kun kɛra waati dɔ diɲɛ fan dɔ fɛ, diɲɛ bɛɛ y'o santé, parce que dɔw y'a ka yɔrɔ tigɛ ko mɔgɔ tɛ tɛmɛ yen, bɛɛ y'a santé. Ɔ, n'a kɛra o na, an b'a santé, o diyagoya kɛ, o tɛ tere juguya o. Mais fɛn dɔ b'a la fɔ Segu la, an ka tiɲɛ fɔ, o tɛ tiɲɛ ye, o tɛ tiɲɛ ye, parce que adamaden caman b'a la k'i sigi arajo kɔfɛ, i ka telefɔni kɔfɛ ka fɛn dɔ fɔ. N'a fɔra k'i ka taa a tribunal la, k'i ka taa justifier, i bɛ problème sɔrɔ dɛ, parce que fɛn dɔ bɛ yen, n'o taara sira dɔ fɛ, a kan ka taa laban sira dɔ fɛ. Bon, n'i y'a ye a ma taa laban o sira fɛ, o kɔnɔ fɛn mun sira min fɛ, o kun don sira de ye. O kɔnɔ minnu b'a la ka fɔ, an b'a fɔ mɔgɔw ka sabali, kana mɔgɔ paniquer, parce que mun na an bɛ nin fɔ? An balima minnu sigi bɛ jamana wɛrɛ la, don dɔ la u b'u wele, u tɛ se ka sunɔgɔ. Tiɲɛ don, a bɛ gɛlɛya, a ka gɛlɛn. Hali ale bɛ yɔrɔ min na, a ka gɛlɛn. Jamana si tɛ ka gɛlɛya ma kɛ yɔrɔ min na. Bon, n'a ka gɛlɛn, mais bi a kun y'i ɲɛ na, mais bi a bɛ fan bɛɛ fɛ, bɛɛ b'a ye ɲɛ na. Bon, an b'a fɔ bi ko alihamudulilayi rabil alamina. Mɔgɔw k'u hakili sigi, fɛn dɔ b'a la ta k'a fɔ, a tigilamɔgɔ t'a fɔ ɲini kama. N'i b'a k'a fɔ ɲini kama, solution min b'i bolo, bɔ i k'o di k'a fɔ aa, ni gɛlɛya b'a kɔnɔ, a ye nin solution fara kan, ou bien i kana fɔ su a sun kɔrɔ ka n'a ta sun kɔrɔ k'a dɔn min bɛ yen ka t'o fɔ. Mais k'i sigi i ka écran kɔfɛ vi ɲini na k'a fɔ Segu bilama, Segu bɛ taa, Segu b'a fɛ ka fanga dafiri, Segu b'a la ka kɛ tan, Segu mɔgɔ jumɛn b'a la k'o kɛ? Jagoman jago tɛ fan bɛɛ fɛ wa? Maa tere jugu tɛ fan bɛɛ fɛ wa? Zo tɛ fan bɛɛ fɛ wa? Mɔgɔ bɛ se ka zo bali k'a ta ka baara kɛ ni minɛbagaw tɛ wa? Bon, n'o tɛ, u b'a la ka min fɔ Segu kan, en réalité o tɛ tiɲɛ ye. Station ti Segu. prix officiel se tɛ k'o ye 300 ye. Ko seko bɛnna ko 300 tɛ yen. N'i y'a ye ka feere 300, 250 sanfɛ, o ye mɔgɔ min b'a la ka tere juguya kɛ, ani mɔgɔ min b'a san n'o ko ko an m'a sɔrɔ, ou bien sariya bɛ mɔgɔ min na n'o ko n bɛ nin san tɛ ka tɛmɛ. N'o tɛ bi bi ni mɔgɔ bɛ essence la, au moins a gɛlɛyalen 250 i b'a sɔrɔ. I bɛ se ka retard de ta ka da ko n'a cogoya kan. Bon, ne bɛ se ka kuma kujɛ kuma min fɔ, o ye faamaw k'a lajɛ ni ko nana, a ye nɔgɔya min don a kɔnɔ, a ye gɛlɛya min don a kɔnɔ, ko min nana fiɲɛ min b'a kɔnɔ, an b'o fiɲɛ dilan cogo min, o kana se ka dusu ta ten ka ko dɔw bɔ ko dɔw la cogo dɔw la, parce que i b'a lajɛ ko in y'an nafa dɔn. Bi bi in na, buntelini a ye mɔgɔ caman hakili sigi. Non, ni n'i ko taa station file la, i bɛ se ka moto 2000, 3000 ye. Dɔw tun bɛ si yɛrɛ. Bon, bi o tɛ segu yan, mais mun y'o kɛ? Parce que butelini b'a la k'a di. Bon, k'a lajɛ ko fiɲɛ tɛ ban, adamaden ko de don. Ni fiɲɛ min b'a kɔnɔ ka mɔgɔw hakili la, u bɛ dilan cogo jumɛn, an ka jan k'o dilan. Ani mɔgɔ minnu b'a ta butelini na fana ka taa bɔ k'a feere, k'a lajɛ ka dɔ bɔ a la k'a mara. An b'a dɔn ɲɛmɔgɔw fana b'a la k'o kɛlɛ kɛ. O fana da faamaw fana ka far'u kan k'o kɛlɛ kɛ. Ni mɔgɔ min minɛn'o na, o kan ka ɲangi. N'o baaraw kɛra, n b'a dɔn an tɛ 2 semaines kɛ, a bɛ nɔgɔya. Mais n'u girinna ka ta kuma dɔw fɛ ka ko dɔw bɔ a la, ni butelini jɔra bi, walahi ni 2 semaines kɛ, an bɛ segin kɔrɔlen la, an bɛ essence litre san 5000, parce que essence ye fɛn min ye, tasuma de don. I b'a san, a bɛ jeni dɛ. Tamaw don fɛn fɛn na, o mɛn man di dɛ. Bon, o ti fɛn ye k'a fɔ ko fɛn min mara la. Bon, nka n'a a bɛ sɔrɔ don o don, i b'i ka bolita sɔrɔ, i hakili bɛ sigi, parce que a marali man di mɔgɔ si ka so kɔnɔ, jawuli de b'a kɛ. An b'o ɲini u fɛ, u k'o kɛ k'a fɔ bɛɛ ɲɛna n'an bɛ sɛgɛn kɔnɔna na waati min na, an ka jan k'an bolo di ɲɔgɔn ma, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ. Ne yɛrɛ filɛ nin ne ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛnna, walahi hali ni dimi de bɛ ne kun, i b'a la moto kolonkolon, ne bɛ essence bɔ n kun ka k'e kun. Bon, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ kɔ gɛlɛya kɔnɔna na. Ni gɛlɛya tɛmɛna, kanu de bɛ na, parce que a mɔgɔ min ye dɛmɛ, e t'a dɔn, a tɛ e dɔn, a yɛrɛ bɛna dɔn o diyara ale ye, a yɛrɛ b'a fɔ fo ale k'o ɲɔgɔnna kɛ. N'a sera mɔgɔ 10 ma, a bɛ mɔnɔ bɔ ka se mɔgɔ 40 ma. N'a sera mɔgɔ 40 ma, a bɛ mɔnɔ bɛ mɔgɔ finalement fitinɛ min b'an ni ɲɔgɔn cɛ, ani juguya bɛ bin. Ni juguya binna, sitanɛ bɛ malo. An ka jamana in dɔrɔn de y'an ta ye. An bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana kolo suma, Ala ka jamana basigi. Ni gɛlɛya min filɛ nin ye, kuranɛ ko ten, ko inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Comme Ala ye diɲɛ da ni gɛlɛya ye, nɔgɔya de b'a kɛrɛfɛ. Bon, gɛlɛya ni bɛ nɔgɔya ja don mɔgɔ la, parce que n'i ma gɛlɛya kɛ, i tɛ nɔgɔya yɛrɛ ja dɔn. Mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ yen nɔ ko kɔngɔ min minɛ, i tɛ dumuni ja dɔn. N b'a faamu. Bon, ni gɛlɛya in nana dɛ, i bɛ Ala tanu ka da gɛlɛya in kan dɛ. Ala bɛna ni nɔgɔya min, o bɛ fɛ. Mais n'e ko ko k'a ka kɛ nɔgɔya ye badabada, finalement i bɛna wuli ka gɛlɛya de ɲini, i t'a sɔrɔ. O kɔnɔ gɛlɛya min nɔ, an y'a minɛ ni Ala ye, k'a ta ni Ala ye. Nɔgɔya min bɛna, Ala k'o jira n na, o k'an bɛɛ lajɛlen ɲɛ, ka jamana kolo suma, ka jamana basigi, ka jamana basigi, k'an kisi jugu tɔɔrɔ. Voilà, n ka foli. Fala ye, n'an bɔra Segu, an bɛna sɔngɔko, volume ko, min ye sɔngɔ ni volume bɛ se ka bɛrɛ bɛn cogo di, sannikɛlaw ma dimi, telefɔnitigiw ka tɔnɔ sɔrɔ. Fala ye, Mali kɔnɔ n'a ka di, i b'a fɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ fɛ bi. Fala ye, fɛn kelen min wari t'i jɔ fiyewu, o ye bɔlɔlɔ sanfɛla baara ye. Nka a tɛ taa mun kɔ, o ye musaka bɔ ye. N'i ye Mali bɔlɔlɔ sira ta k'a lajɛ, fala ye, maa maa bɛ baara k'a kan ko ka tɔnɔ ɲini ka tɔnɔ sɔrɔ, a bɛɛ lajɛlen jamana ɲɛmaaw ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan n'u b'a wele ko AMRTP. Fala ye, n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ se dɔ tun tɛ AMRTP ye, fala ye, bi bi in na Ala y'o nɔgɔya u ye. Maa si tɛ bi ko telefɔni dilanyɔrɔ b'i bolo, telefɔni kɛyɔrɔ b'i bolo, walima k'i ye telefɔnitigi ye, Orange, Malitel, Telecel, fala ye, ko Orange tɛ min ka maa wele ta da dɔn, AMRTP tɛ maa min ka maa wele ta da dɔn, i ka musaka sɔrɔta a t'a da dɔn, i bɛ min kɛ a t'a ɲɛ dɔn, hali min ye sama ninnu ni wewiw ye. Fala ye, bi bi in na, an ka sɛbɛnw lajɛlenw na, san 2022, AMRTP y'o minɛn sɔrɔ, fala ye, k'a sigi. Juraw minnu filɛ nin ye, n'o ye Orange Mali ni Telecel ni Moov ye, fala ye, u bɛɛ ka sariya minnu bɛ yen, sɛbɛn minnu dilen u ma k'u ka baara kɛ Mali jamana kɔnɔna na, a b'u yamaruya u k'a to AMRTP ko o sɛgɛsɛgɛli in kɛ. Fala ye, jɛkulu kelen min bɛ yen n'o fana bɛ se ka AMRTP dɛmɛ a baara la, o ye sɔrɔ minisiriso ye, sabula min ye musaka min bɛ taa impôt ko ta nasira fɛ. Olu b'o jate bɔ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ ani nin baarakɛyɔrɔ ninnu taw ye kelen ye. Nka nin waati laban in na, an nana ye k'a fɔ Mali jamana kɔnɔna na, telefɔniso saba de bɛ Falaye: Malitel, n'o o yɛlɛmana ka kɛ Moov Africa Mali ye, Orange Mali, ale min denwuli tɔgɔ tun kɛra Ikatel ye, ani Atel, aw b'a fɔ ma ko Telecel, n'o tɛ a jagokɛ tɔgɔ yɛrɛ ye Atel de ye. Falaye, nin saba bɛɛ lajɛlen la, hali ni maa min tɛ zonzan fɛ, a f'a tulofura kanu ka jan. Fanga min bɛ Orange la bi, se min b'a ye bi, minɛn min b'a bolo bi, ani tɔ in si tɛ se ka sanga. N bɛna misali ni kunkurunin d'i ma, Falaye. An bɛ wari min sara, n'an b'a fɔ o ma ko fonds de soutien, misali don dɛ, n'o y'a sɔrɔ tɔw bɛ dɔrɔmɛ 20 na k'a daminɛ tile wa tile bɔ waati ni sisan cɛ, i b'a sɔrɔ Orange kelen bɛ 200 la. Wa hali Orange ni Malitel ni ɲɔgɔn cɛ, Falaye, u bɛ mɔgɔ min bɛ telefɔni ci ani telefɔni bɛ ci ka taa jamana minnu na kosɛbɛ, nin bɛɛ lajɛlen kiimɛli minɛn bɛ AMRTP kɔnɔna na bi, Falaye. Waati dɔw la, a bɛ fɔ an ɲɛna ko Côte d'Ivoire de telefɔni ci ka ca kosɛbɛ, waati dɔ la, a bɛ fɔ an ɲɛna ko Burukina de ta ka ca. Nka kɔkan jamanaw na, maliyɛn bɛ telefɔni ci yɔrɔ min na ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ kan, Falaye, o ye Faransi ye. Wa min ye wari di fana na, jamana tɛ yen min bɛ musaka min don, maliyɛn mun bɛ musaka min don, n'a ka ca ni Faransi ta ye. Nka nin bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛli minɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ bi AMRTP bolo, Falaye, Ala barika la. Tile 2 laban in na, mun nana ni mankan ye? Juin kalo tile 11, Orange Mali ale de ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan ko volume ka ɲi. Falaye, volume ka ɲi. O y'a sɔrɔ maa kumunenw bɛ yen, Falaye, minnu nisɔndiyalen tɛ fiyewu, olu fana ko ko volume man ɲi. Nin baara min kɛra Orange fɛ, Falaye, u y'a kɛ yaasa ka se ka sɔngɔw bɛɛ bɛrɛ la. N'o y'a sɔrɔ 45 giga, i bɛ se k'o sɔrɔ k'a sɔrɔ min ye musaka wɛrɛ i ma o bɔ, k'a sɔrɔ i ma degun sɔrɔ. Nka min ye Orange Mali ye, a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw kɔnɔna, Falaye, a ye fɛɛrɛ fana sigi sen kan, dɔrɔmɛ 15, yaasa maaw k'a dɔn k'a fɔ ko u fana bɛ se ka maaw dɛmɛ cogo min na. 15 min fɔlen filɛ nin ye, Falaye, i b'a dɔn bi k'a fɔ ni kun fɔlɔ an b'a fɔ sa ko n ka telefɔni taara messagerie kan, a donna tan, a bɔra tan. Ɔ sisan, ni telefɔni kura b'i bolo, ni e yɛrɛ m'a yamaruya, olu tɛ se k'o kɛ tuguni. Nka n ye min lakɔlɔsi ko in na, Falaye, fɛn caman ka d'an ye, nka a se t'an ka mɔgɔw ye bi dɛ. A se tɛ Orange ye, a se tɛ Malitel ye. O de la n'a b'a fɔ ko bonus, a tɛ se ka tɛmɛ 200% kan. Mun na? I b'a dɔn, n'u y'a tɛmɛ o kan, olu yɛrɛ ka minɛnw bɛ jɔ. Techniciens ko fɛn min filɛ senna nin ye, maaw b'u jo fɛ hakɛ ɲinina, a b'a fɔ a ka lafiya de. Nka an k'a dɔn k'a fɔ ko Orange fana ye jura de ye, Falaye. A bɛ feere de kɛ, a bɛ tɔnɔ de ɲini, baarakɛlaw de b'a bolo, jamana fana bɛ hakɛw de ɲini a fɛ san kɔnɔna na, a k'o ɲini ka di jamana ma. Maa minnu sigilen don o kama, olu ma kiiri ni wɔyɔ ta ka ɲɛsin Orange ma dɛ. Anw de ko ayi, an ma wasa, ko volume man ɲi, volume man ɲi fana. Orange yɛrɛ m'a fɔ k'u jo tɛ kan, Falaye. A ko de fɛn caman bɛ bi, a kɛli ka di olu yɛrɛ ye koyi, nka a tɛ taa yɛlɛma belebelebaw de kɔ, yɛlɛma minnu b'a to hali jate min bɛ kɛ ni mansin minnu ye, olu yɛrɛ kan k'o bɛɛ lajɛlen falen. O la sa, fɛɛrɛ min ni dabali min bɛ se ka sɔrɔ, Orange yɛrɛ ka fɔ la bi, o ye k'a jira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen na, Falaye, olu ye yɛlɛma min kɛ ni volume ko in ye, nin y'u se ye fɔlɔ. Nka don nataw la, yɛlɛmaw bɛna na kɛ. Orange kelen tɛ, Falaye, Moov Telecom wa Moov Africa, ale fana, n'i y'a ka tɔnɔkan jateminɛ, Falaye, an hakili bɛ min na, a tɛ s'a kɔrɔ dɛ. An tɛ k'a fɔ k'an ka puce bɔ ko ka yɛlɛma yan. N'an yɛlɛmana, u bɛ jɔ, u tɛ se. A minɛn t'u bolo, a maaw tɛ yen, a sow tɛ yen, a labɛn tɛ yen. Wa min bɛ ka ɲini Orange fɛ, f'a fana ka labɛn kura de kɛ ka yɔrɔ kuraw jɔ. Wa n'a tor'o la, Falaye, forokoni bɛ to a dogi sara la dɛ. Maaw na gɛn ka bɔ baara la, sɔrɔ tɛna na labɔli kɛ, jamana ka hakɛ min b'u bolo, u tɛna se ka o sɔrɔ k'o d'u ma nin waati in na fɔlɔ. Nka f'a ka kɛ ni labɛn ye. O de la, n'i ye bɔlɔlɔ sira ta k'a lajɛ, kiimɛli ni fɛn caman bɛ yen, an b'a ɲini, nka an k'a dɔn k'a faamu, a baaraw tɛ taa min kɔ, Falaye. Hali n'an ko sisan k'an bɛ jani so in yɛlɛma k'a kɛ studio kura ye, an na taa musakanin ɲini ka na fɔlɔ dɛ. An na baara jɔ ka baara yɛlɛma fan wɛrɛ fɛ fɔlɔ dɛ. O gɛlɛyaw n'o degunw de don. N'o tɛ, bi bi in na, baara minnu bɛ senna yɛrɛ AMRTP yɛrɛ kɔnɔna na, Falaye, A yɛlɛmaw bɛna na dɔɔni dɔɔni don nataw la. Nka an ye mun lakɔlɔsi, o ye k'a fɔ Orange, Falaye, a sen bɛ dingɛba da la. Han, Mali balontanko la bi, Falaye, e ko bɛrɛ bɛ Orange jɛ miliyari 1 na de. Gintanba jumɛn bɛ kɛ yen n'u t'u niyɔrɔ bɔ k'a di? Koba jumɛn bɛ kɛ bi ko n'u t'u niyɔrɔ bɔ k'a di? Falaye, waati dɔ la a nana gɛlɛya jamana kɔnɔ. N b'o yɔrɔ to yen parce que o ye gundoba ye, an k'an pan o kunna. N'o tɛ, musaka a sɔrɔ yɔrɔ teliman bi jamana kɔnɔ, Falaye, telefɔnitigiw don dɛ. A t'i jɔ, a t'i bila. Ne tɛ dumuni kɛ, nka n ka telefɔni tɛ faga. N ka moto tɛ bouger, nka n ka telefɔni tɛ faga. N man kɛnɛ, n bɛ telefɔni sanfɛ. N ye n taara dugu la, n b'a fɛn o fɛn, n b'a bɛɛ kɛ ni telefɔni ye bi. Hali Wave mun filɛ nin ye, Falaye, Wave ninnu bɛɛ lajɛlen ka jatew bɔnnen sɔɔni sisan, u bɛna sama sama mɔnɛ, u bɛna o fana fara a kan. U n'olu tigiw bɛna sigi ka kuma. AMRTP n'olu tigiw kan ka sigi ka kuma, n'i ma fili, tile 2 in na. Wa yɛlɛmaba minnu fana bɛ yen fana, a kana tiɲɛ don Orange, Falaye, an bɛɛ n'a karila ɲɔgɔn na. A ye ne yɛrɛ dɔgɔninw bɛɛ gɛn ka bɔ baara la. Halisa olu b'u kunfɛ, i hakili t'a la, maa 150. Nka bi u bɛ ka min kɛ, an k'o fana dɔn u ye. An yɛrɛ dɔw de bɛ baara la yen, maa minnu ka fɛnw b'a la bi, maliyɛn de ka ca la ni bɛɛ lajɛlen ye. Hali kɔsa in na, hakili la k'a fɔ min ye fɛɛrɛ kuraw ye bɛ ka sigi furakɛliko ta nasira fɛ, u ka fondation école wuli mana se. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la dɛ, a man d'an ye dɛ, Falaye, nka olu de ka girin bi ni tɔw ye. Laɲininikɛlaw, wala u b'u jo fɛ, parce que ŋuna bɛ ko disiba de la. Nka min ka ɲi bi, n'o ye anw yɛrɛ ka fɛɛrɛ ye, AMRTP ka bɛɛ wele, Falaye. Tiga wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ, fara ka ca dɛ. Internet maaw, u k'u wele. Association de consommateurs, u k'u wele, u ka fɛɛrɛ kɛnɛ sigi, u ka to ka ɲɔgɔn ye. Baara minnu bɛ sen na, u k'a yir'u la, nin ni nin de bɛ yen. N'o tɛ, n'an wulila kuma o kuma, n'an y'an ɲɛsin jɛgɛrɛjɛkulu ma ka wuli ka jɔ kɛ, ka t'o fili k'o bɔ k'o bin, an laban an bɛ kɛ baarakɛbali ye yan dɛ. Aa, baara tɛ sɔrɔ. Minnu mana sɔrɔ, n'an k'an y'an ɲɛ tana kɛ olu ye, a bɛ gɛlɛya dɛ. Nka n'an sɔnna ka kuma, ka internet wele, ka consommateur wele, ka min ye Orange wele, ka Malitel wele, ka Telecel wele, fana u ka n'u sigi waati ni waati: karisa, aw ko nin, nin de se b'anw ye. AMRTP ko cogo di? E min ye jalatigɛbaa ye, sabula tiga wɔrɔ ɲɔgɔn de fara ka ca. Tiɲɛ don wa? Aa, tiɲɛ na, sariya la u bɛ se ka nin kɛ, sariya la u tɛ se ka nin kɛ. Orange, aw y'a lajɛ, a ka nin fara aw boloda la. Nka bi, an k'a to kumaɲɔgɔnya ka na. Han, n'o tɛ, fɔnkɔ ɲɔgɔn kuma nafa tɛna na k'a la quoi. Ne ye lakɔlɔsili dɔ kɛ, Falaye. I b'a dɔn k'a fɔ ko bi bi in na, aw bɛ ka jɔ sama la. N'an m'an farati, sama ka wari cita bɛna ninnu bɛɛ bati. Han, i ɲɛ bɛ togodala dugu la bi, min tɛ ka taa sama fan fɛ. Sama kɛlen don ka fɛɛrɛ min fana sigi ekɔliden kunda, ja ekɔliden fɛn fɛn mana taa, o fana bɛ taa di a somɔgɔw de ma yen congé, n'olu taara congé la. Sama fana bɛ k'o baara kɛ bi wa, ka surunya maaw la, maa minnu bɛ yen n'olu tɛ fɛ u ka wari yɛrɛ ka banki suma mɛn fiyewu. Sama bɛ o baara de la bi. Donc wari fɛn in fana ta na sira fɛ, olu fana jɔyɔrɔ bɛ ka bonya. Ɔ, nin bɛɛ la, AMRTP ka bɔ k'i bila i waragolo la, Falaye. A ye na, an ka jɛ, an ka fɛɛrɛ kɛnɛ sigi sen kan, fo kana kɛ maa si kɔ, bɛɛ ka wele, parce que hali maaw filɛ nin minnu bɛ kuma na nin ye ta, Falaye, est ce que n'u welela, u fɛla fana tɛna na dɔn? Miirina min bɛ u la, tɛna na dɔn wa? Baara kan ka kɛ cogo min, o tɛna na dɔn wa? O ye anw ka hakilina n'anw ka faamuya cogo ye. Nka n bɛ min f'i ɲɛna, jago kun ye tɔnɔ ko ye dɛ. Jago a kun ye tɔnɔ ko ye. Ninnu bɛna na jago, jagokɛlaw de don, u bɛ tɔnɔ ɲini de la. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare. Ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye, min ye Hôtel Lafiya Sevare, ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installé. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bɛ jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲɔgɔnko Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence don. Lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na, compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye, kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye, foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na, kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, Segu San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Kɛɲɛba, Kita. U ma ɲina Ɲoro du Sahel maaw kɔ, ka taa se Kolokani, Jijeni, fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la, ka taa se Sikaso ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa kiliyanw. Falaye, an bɛ taa cour d'appel la. Cour d'appel ale fana ka chambre criminelle baara daminɛna. Kiiri minnu bɛ taa ale fɛ, i b'o dɔn wa? N kiirila duguma, ma jɛn n'a ye, n ye weleli kɛ sanfɛ. Nka kiiri kɛrɛnkɛrɛnnenw fana, olu bɛ se ka olu dɔw sigi k'a kɛ kɛ mɔgɔw ka jɔyɔrɔ ko, i n'a fɔ minisiri kɔrɔw ni jɔyɔrɔbatigi kɔrɔw, olu bɛ se k'o kiiriw, olu baaraw fana kɛ. Ɛɛ, u filɛ sigi min na nin ye, Falaye, sɛbɛn ka ca ye dɛ. N'i taara kogo kan yen, a sɛbɛnnen don vururu, minnu ka bon, minnu ka dɔgɔ. Kunun ko an munumunu salotɔ, an y'an ka maaw tɔgɔ ye. Ha, Falaye, an bɛ dugawu kɛ, Ala ka a don jira an na, nin fana ka kɛ sababu ɲuman ye u ka segin ka na so. Maa jumɛnw don? Adama Ben Jara, Ben le cerveau, Yɛrɛwolo debout sur les remparts, olu ka coordinateur ye ale ye. Mohamed Yusuf Bacili Ras Bath, ale ye kunnafonidila ye, ale fana ka sɛbɛnw bɛ a la. Min ye commandant Dawuda Konate, i b'a dɔn k'a fɔ sapeur kasobon kɔlɔsibaa, olu ka syndicat o secrétaire général ye ale ye. Ninnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ bɛ Falaye k'u ka kiiriw, olu dɔgɔdalen don utukalo in ale kɔnɔna na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, min ye Ben le cerveau ye, nin kalo in tile 27, Falaye, Ben le cerveau ale ka kiiri bɛ kɛ. Ɔ, Ras Bath ta bɛ sɔn ka daminɛ utukalo tile 3 ka taa se utukalo tile 10 ma, sabula minnu b'olu kɔnɔna na, a tɔgɔ sɛbɛnnen don o de la. Mɔgɔ t'a dɔn ni u bɛna n'a ta utukalo tile 3, nka a kɔni bɛ k'a daminɛ utukalo tile 3 ka taa bila utukalo tile 10 na. Ras Bath ka kiiri bɛ kɛ o kɔnɔna na, ale ni Dawuda, olu b'o o kuru kɔnɔ. Nka Ben le cerveau ta, o ye juillet kalo tile 27 ye, nin kalo in. Donc min ye kiiritigɛlaw ye, u kɔni kɛlen don k'a dulon ye, a bɛ fɔ o ma ko rôle, kiiri mun kan ka kɛ, sabula kiiri foyi tɛ kɛ n'a tɛ dulon kiiritigɛso da la. A bɛ yen, donc bɛɛ bɛ se k'a ye Bamakɔ kɔnɔna na. An bɛ dugawu kɛ, Ala k'a don jira an bɛɛ lajɛlen na. Bandiagarakaw fɛ yen, siraba kasara jugumanba de kɛra Falaye. Maa 7 o de ni tora a la, maa 84 olu sɛbɛkɔrɔ joginna, olu joginna. Min ye 36 ye, olu ta juguyara kosɛbɛ. Waleya in kɛra siraba min kan sa, an b'a fɔ ma sa ko route du poisson, Mandoli, ka bɔ Mangolitikaw fɛ ka na Songobiyakaw olu fɛ yen. Camion ba dɔ sa, ale falen maaninfin ni balo ni n da si dɔ la, Falaye, o de bɔra Korokaw fɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 13 waati ka n'i da disi ka n da yen. Mɔbili in binnen, min ye maa 87, a yira k'a fɔ ko olu joginna, 44 ka se 45 ma, olu taara ka taa Somine Dolo tɔgɔla dɔgɔtɔrɔso la, 7 o fatura. Kibaruya in dilen sa, min ye Bandiagara mara yɛrɛmarakafo maaw ye, olu ye wuli ka jɔ kɛ. Gouverneur ale ka conseiller aux affaires financières, u b'a fɔ ma ko CAF, n'o ye Isaka Sise, ale taara kɛnɛ k'a nɔgɔnin fɛ. Dɔgɔtɔrɔso maaw, Bandiagara dɔgɔtɔrɔso maaw fana tun bɛ yen. U ye nin bɛɛ lajɛlen lajɛ tuma min, ka sɔrɔ ka taa sa Ouédraogolakaw ka du kɔnɔ, sabula Burukinakaw olu de ka ca a la. Sangafo taara kɛ olu ye Bandiagara kin sabanan kɔnɔna na, janajaw ka sɔrɔ ka o kɛnɛ sigi. Min ye gouverneur n'a ka maaw ye, gouverneur ka cidenw ye, u ye ɲɛfɔli kɛ olu fana ɲɛna. Colonel Jango Keyita, ni ale ye protection civile maa ye, ka taa se brigade min bɛ N'o brigade territoriale min bɛ yen, n'o bɛ gendarmerie tɔgɔ la, olu fana, o fana ɲɛmaa fana tun bɛ kɛnɛ kan ye Falaye, sous-lieutenant Mamadu Dunbiya. Ninnu bɛɛ lajɛlen ye accident in wulikajɔ kɛ ka se ka ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan. Gouverneur ka conseiller KF, n'o ye Isaka Sise, a ye tanuni kɛ ka bonyamasegin kɛ, ka tila ka min ye sangafo fana kɛ gouvernement tɔgɔ la, k'a kɛ Bandiagara bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, ka se Ouédraogolakaw ka du ma. A y'a yir'u la fana k'a fɔ ko bi bi in na kɔni, ko Mali ni Burukina bɛɛ lajɛlen ye kelen, sabula AES kɔnɔna na, baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ waati bɛɛ lajɛlen na. Dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ sa, n'o olu ye Médecins sans frontières ye Falaye, olu fana y'u ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin ni maa ninnu ma, yaasa degun ale ni maa minnu joginna, olu bɛ se ka ta ba la cogo min na tona. Nin waleya in de kɛra Bandiagarakaw olu fɛ yen. U y'a jira sa k'a fɔ ko kibaruya kɔni dilen, min ye Mali ɲɛmaaw ye, u ma sigi, u ye wulikajɔ boloda fan bɛɛ lajɛlen fɛ ani dɔgɔtɔrɔlakaw, yaasa ninnu bɛ se ka magɛn cogo min na. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, HCR maaw, olu fana y'u dɛmɛ a baara kɔnɔna na, ani u dɛmɛbaga jɛkulu. Wolomasiri tabaw ka dagatigi sa Élisée Dao ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan, armée ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri kɔnɔna na Kekorokaw fɛ Buguni marabolo la, gosili belebele u y'o kɛ ka sababu n'u ka sanga kibaruya sɔrɔlenw ye. Min ye jateminɛw y'a jira sa k'a fɔ ko banbaanciwale n'u ka walekɛbaa caman kɔni n'u bolominɛnw, u y'olu bɛɛ lajɛlen nɔɔni yen fanw fɛ. Minɛn minnu tun b'u bolo, n'u bɛ baara kɛ n'o ye, olu fana caman nɔɔni na. Dɔw y'a lajɛ k'u bɛ duuru don fiɲɛ na Falaye ka taa Dɔnbakaw fɛ ani Murila, o ye sanubɔyɔrɔ kɔrɔw ye. U ye dogoli min kɛ sa, 10 u y'o fa olu la, u ɲɛ dara olu su kan. Tɔ minnu bɛ yen, olu ka minɛnw kɔni caman ɲɔɲɔ. Min ye wulikajɔ ni cɛsiri tun bɛ senna ye, a bɛ fɔ ma ko ratissage, yaasa ka se ka basigi la n'a marabolo ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Jean Élisée Dao k'a b'a ɲini jamanadenw fɛ sa, basigi ni cɛsiri ni sɔmi, u k'o k'u taalan ye, yaasa wolomasiri tabaw bɛ se na ka baara kɛ ka ɲɛ ka taa olu yɛrɛ kanu na. Jean Élisée Dao ka communiqué filanan Falaye kununko tile kɔnɔ, a y'a jira sa ko armée wulikajɔ kɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tinzaouaten ale ni Anefis marabolo la. Wulikajɔ in, a y'a to sa, min ye pankurun ye, ale kɔni ye gosili belebeleba kɛ, gosili ani dugumamaw fana ye wulikajɔ kɛ. A y'a jira sa ko min ye banbaanciwale ni jugawalekɛbaa minnu tun b'o yɔrɔ la, u y'olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔ baara la pewu. Jean Élisée kɔnɔna na kununko, min ye colonel major Karim Tarawele, n'ale dugukoloko ɲɛmaa ye Menaka, Gawo ale ni Kidal, a ye sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ sa ka taa min ye Anefiskaw fɛ yen. A selen ye, a kunbɛra min ye wolomasiri tabaw n'u dɛmɛbaga jɛkulu fɛ, Rusilakaw ka taa se GATIA ni MSA maaw ma. U bɛɛ lajɛlen nana ka na min ye colonel major ale kunbɛn. A kunbɛnlen kɔfɛ sa, a ye kɛɲɛkandaw bɛɛ lajɛlen lajɛ, k'an seleke selekew bɛɛ lajɛlen k'olu lajɛ, ka sɔrɔ ka taasibila kɛ sɔrɔdasi minnu binna olu kaburu kan, bilasiralikan minnu bɛ yen ka se ka olu di, k'a ɲini u fɛ fana k'a fɔ minɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ dɛndɛn ka na, u k'u jija cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na, labɛn minnu sabatilen don ani baara minnu kan ka kɛ don nataw la, u ka faamuyali kɛ o la. Sɔrɔdasi ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sa, a ye sangafo kɛ ka ɲɛsin maa minnu fatura ma, cɛsiri ni timinandiya min kɛra k'a daminɛ juillet kalo tile 4 ka taa sa tile 9 ma, min ye colonel Attaher n'a ka maaw fɛ. Attaher Mayiga, n'a ale yɛrɛ ye kɛlɛbolotigi ɲɛmaa ye Anefis kɔnɔna na, wolomasiri tabaw tɔgɔ la, a y'u fo o la ko sabula bin kɛr'u kan, u sera k'u jɔ u cɛ jɔyɔrɔ la. O kɔfɛ tuguni, u sera ka kɛlɛ mɔnɔbɔ fo ka se sɔrɔ kɛlɛ la, ka tila ka don ni minɛn ye, ko o ye cɛfarinya belebeleba ye armée ale ka tariku la. K'a b'u fo k'u waleɲuman dɔn jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la, wulikajɔ ni cɛsiri wa olu yɛrɛ fana labɛnnen don. Hanfala ye min ye armée ye, a ka pankuru minnu bɛ munumunu saalo la sanfɛla la, waati de la sa olu taara gosili ninnu kɛ. Attaher Mayiga ale n'a ka cɛdenw, u y'a jira sa ko nin kɔni diyar'u ye kosɛbɛ, nin bɛna na ninkura fiyɛw la, sabula kɛlɛbolo ɲɛmaa n'o wulila ka se u ma k'u galabu, nin ka fisa olu yɛrɛ ma an'u ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen ma. Wa u y'a jira sa k'a fɔ k'olu kɔni u labɛnnen don su ani tile san kalo 12, yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min na, baara tɔw ka tila ka olu bolodali olu daminɛ. Yan'o cɛ sa, min ye colonel major Karim Tarawele ye, maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ Anefis dugu kɔnɔna na, a taara ɲɛ da olu kan Gawo dɔgɔtɔrɔso la. Ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sa, o ye Gawo kɛlɛ dagatigi yɛrɛ, n'o ye colonel Ibrahim Samasa ye, a n'o de ye baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ. Min ye maa joginnenw ye sa, u taara ka t'u ɲɛ da olu kan. Olu bilalen don yɔrɔ fila la Gawo kɔnɔna na. Fan fɔlɔ, olu bɛ bugutufa dɔ dugu kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛn na n'o ye gwa kɛrɛnkɛrɛnnen dilannen ye. Tɔw, olu bɛ dɔgɔtɔrɔso o kɔnɔna na. A y'a jira la sa k'a fɔ ko min ye, kabini kɛlɛ bɛ senna tuma min, maa maa joginna Falaye, k'u y'a bɛɛ ta ka na n'a ye a nɔgɔnin fɛ, u y'u ka furakɛli daminɛ. Wa ko maa si joginnen tɛ yen min ka bana n'o bɛ se a ni ma. Fɛɛrɛw ni dabaliw bɛɛ lajɛlen tigɛlen don ka fɛn bɛɛ lajɛlen bila sen kan, yaasa banabagatɔ ninnu u bɛ se cogo min na ka furakɛ. Olu yɛrɛ banabagatɔw tɔgɔ la, u y'a jira sa k'a fɔ k'u labɛnnen don, kɛnɛya ma sabati Falaye, u bɛ wuli ka jɔ kɛ ka t'u ka jɔyɔrɔ ta wolomasiri tabaw ka gun kan. Min ye chef d'état major tɔgɔ la, wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa tɔgɔ la, 100 000 o dir'u ma Falaye. k'u k'o kɛ lemuruba sɔngɔ ye yaasa o ka fo u la. Baara fana dɔgɔtɔrɔ ɲɛmaa min bɛ yen Gawo kɔnɔna na, o yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ ko ninnu kɔni ka ko tali ba la, k'o teliyara, sabula nin waati na minɛn bɛ olu yɛrɛ fana bolo, furakɛli minɛnw bɛ yen. Min ye baara ye, a ma sumaya don kelen da kelen, wa maa si tɛ yen min ka joginni da n'o bɛ se a tigi ni ma k'o ye tare tare ko ninnu na. O fana b'a jira sa k'a fɔ ko min ye armée kɛlɛ taabolo ni kɛlɛ faamuyacogo kura, ko o bɛɛ lajɛlen sinsinnen don u bolo. An bɛ taa fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka segin ka na sa ka taga min ye Maison de la presse ale kɔnɔna na. Maison de la presse kɔnɔna na, barosigi tun bɛ yen. Général brigade Kani Jabate, wolomasiri tabaw ka maa mafalenba don Falaye, jɔyɔrɔbaw a y'olu kɛ jamana kɔnɔ. Ale yɛrɛ y'i sigi sa k'a lajɛ, ale bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Falaye. A sera ka baara min kɛ maaninfinw dɛmɛliko la, a n'a sera ka baara min kɛ a yɛrɛ ka cakɛdaw n'a ka jɔyɔrɔkow la, a ye baɲumankɛ baara minnu kɛ ka tɛmɛ, k'olu kɛ gafe ye k'a jira sa k'a fɔ ko sɔrɔdasi musow u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bi an ka jamana kɔnɔ. Général de brigade musolakaw fɛ yen fɔlɔ Falaye, ale de don, n'o ye Kani ye. A bɛ kulubalilakaw ka sigi la nin waati la, wa a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la. A y'a jira sa k'a fɔ dɔgɔtɔrɔya waati Falaye, ale ye fɛn caman de ye, hinɛ bɛ kɛ cogo min, maaw bɛ se ka dɛmɛ cogo min, min ye degun mana maaw sɔrɔ, i bɛ se ka magɛn k'u ye cogo min, ka fara i ka sɔrɔdasiya baara kan. A y'a ye k'a fɔ ale ye o min kɛ, a n'ale o baara min kɛ, a tɛ ɲɛ fiyewu f'a ka kɛ gafe ye, gafe min bɛ to yen san ni san, maaw fana bɛ se ka ta k'a ta k'a lajɛ k'a fɔ ko aa, jɔn ko Ala, muso dɔ tɛmɛna, général tun don Mali armée kɔnɔ, a ka généraliya m'a bali baara foyi la, a m'a bali hinɛ baara la, a m'a bali dɛmɛ baara la, wa a m'a bali fana a ka sɔrɔdasiya baara la, a n'a ka furusosigi baaraw la. An bɛ dugawu kɛ sa, livre in, Ala ka a kalanko ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma. Keba Jalo, ale de nana ni ja ninnu ye kununko ka bɔ maison de la presse kɔnɔna na. Sɛnɛkɛlaw ko k'u sigilen don ka nɔgɔ kɔnɔ Falaye. Nɔgɔ ko kɛlen don gɛlɛyaba ye bi sɛnɛkɛlaw bolo. Mali sɛnɛkɛlaw fan caman fɛ, Yorosokaw fɛ yen, min ye foro kɔni ye, u y'u labɛn k'u bin ka ban. Kitakaw fana fɛ yen, o kelen don. Sɛnɛkɛla caman y'a jira sa k'a fɔ ko min ye nɔgɔ yɛrɛ kɔni tɛ ka ye Kitakaw fɛ yen. Sɛnɛkɛlaw y'a jira sa k'a fɔ ni nɔgɔ ma na nin waati in na, min ye kɔɔri kɔni ye, kuma tɛ o la. Wa nɔgɔ fana olu bolo, hakɛ min kan ka na, a kana nɔ waati la. Min ye kɔɔri sɛnɛnaw ye minnu bɛ CMDT ka bolo kan, u ko ko olu kɔni sigilen don ka angɛrɛ kɔnɔ u ka komini kɔnɔna na, Kita komini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na bi. Angɛrɛ ko gɛlɛya in, olu yɛrɛ bolo, CMDT a sumayara nin ko in fɛ. Sɛnɛkɛla wɛrɛ bɛ yen, o y'a jira sa k'a fɔ ko olu ma foyi sɔrɔ a la. N'o y'a sɔrɔ dɔw ye dɔɔnin sɔrɔ, olu ko k'u ta ma labɔli kɛ. Taari 10 de bɛ ale bolo, ale ma foyi sɔrɔ fɔlɔ, kuma tɛ a k'a labɔ. Yoroso fana, o kelen don. Min ye sɛnɛkɛlaw ye, u y'a jira sa k'a fɔ ko Kucala marabolo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na, kɔɔri sɛnɛna kelen kelen, olu ye dɔɔnin sɔrɔ Falaye, nka jama fanba u sigilen don dɛ. Nka yen ta gɛlɛya bɛ ka kɛ mun ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya Yorosokaw fɛ yen, sanji fana sen sumayalen don ka fara nɔgɔ yebaliya kan. U ko nin bɛɛ lajɛlen ka kan min na, a sera jamana ka taabolo falen Falaye. U bɛ angɛrɛ sugu di maa minnu ma, minnu bɛ nɔgɔ baaraw kɛ, ka nɔgɔ feereliw kɛ, ka nɔgɔ ta ka na d'u ma k'u k'a falen, sanko u ye nin gɛlɛya kelen sɔrɔ ɲinan fana, u filɛ gɛlɛya kelen la nin ye. Samiyaji sɔrɔbaliya fana nana fara a kan. Kita ale ni Banjagara, min ye sɛnɛkɛlaw ye, u y'a jira yen fana k'a fɔ ko ko in k'a gɛlɛyalen don, a ka lajɛ ten sa, gouvernement yɛrɛ ka wuli k'i jɔ Falaye. Minisiri min bɛ sɛnɛkɛlaw ka ko kunna, a kana kɛ munumunu saalo ye ten dɛ, a k'a dɔn k'a fɔ degun min bɛ bi jamana fan caman fɛ, nɔgɔ ma s'a se waati la, wa mini min bɛ ka taa fana, a tɛ ka labɔli kɛ. Banjagarakaw fɛ yen, an ye accident ko kuma min fɔ Falaye, k'a kɛra janajaba de ye, janaja min Banjagara bɛɛ lajɛlen wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin Burukinakaw ma koyi. U ka kin sabanan na sa, Mandolikaw ni Paruka minnu bɛ yen Banjagara ni Banka sira ni ɲɔgɔn cɛ Falaye, dugudenw de nana sa. Maa 5 fɔlɔ minnu n'olu su yera ka se ka olu kɛ, denmisɛnnin 3 de bɛ a la. Maa joginnenw, u kun y'olu kun fɔlɔ ta ka taa n'u ka dɔgɔtɔrɔso la, nka a nana ye k'a fɔ a ko kɔni cayara kosɛbɛ. Ko ko in yɛrɛ sɔrɔla min fɛ Falaye, surcharge ani vitesse. Ɛ, bagan b'a kɔnɔ, maaw b'a kɔnɔ, minɛnw b'a kɔnɔ, ale yɛrɛ bɛ k'i tufa, gitɔrɔn t'i sɔn. Aa, u ko ko kɔni ko ka kangarida kɛ bɛɛ ye, maaw k'u hakili to siraba kan kasara la. Kayikaw fɛ yen, plaque dilanw olu kɔni baaraw sigira sen kan i n'a fɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Plaque 2000 o bɔra ka ban Kayikaw fɛ yen. A kun fɔlɔ, gouverneur taar'olu di kalo tile 14, yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na. Min ye directeur régional ye, n'o bɛ transport ko kunna Kayi mara la, ale ye ɲɛfɔli kɛ baara kɛcogo la ni baara a bɛ ka sigi sen kan cogo min na, u b'a fɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi yaasa ka se ka caman kɛ joona, a y'o fana fɔ. Yorosokaw fɛ yen, bagan minnu bɛ bɔ ka taa Côte d'Ivoire ni Burukina, n'u bɛ taa bin ɲini na, olu baganw k'olu seginna ka na tare tare. O ye o ye, sabula nin waati in na, binkɛnɛ a bɛna sɔrɔ u yɛrɛ ka yɔrɔ la. Bagan ninnu seginni kɔni a diyara dugudenw ye, sabula u y'a jira sa k'a fɔ ni yan fana samiya fana nana ban san, u bɛna na u kunda yɔrɔ kan. Bagan ninnu dɔw bɔra Moti, dɔw bɔra San. Wa min ye bagantigi caman ye, u bɛ sira ninnu fɛ fana lakɔlɔsili la, yaasa cogoya min na baganw fana u seginnen filɛ ni fala ye, kɛnɛ de bɛ d'u fana ma, u fana kana taa don maaw ka forow kɔnɔ. O baaraw k'olu fana bɛ sen na. Masinakaw fɛ yen, sɛgɛlɛ ale seginna ka na han. Maa dɔ yera ko sɛgɛlɛbana yera ale la, n'a b'a fɔ ma ko ver de Guinée. Maa kelen min n'a yer'o la sa, Masinakaw ye wulikajɔ kɛ fala ye. Ja Meruka de don, dugu yɛrɛ o ye Nakiri ye, a bɛ Sibila commune kɔnɔna na. Nka u kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta sa yaasa a bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min, k'a ka furakɛliw sigi sen kan, ka sɔrɔ k'a jira sa dugu kɔnɔna na, u k'a lajɛ yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na. Centre Carter, o ye ale ka baara ye, ani général d'armée Amadu Tumani Ture, Ala ka hinɛ a la, olu kɔni tun ka fɛɛrɛ sigilen don min ye sɛgɛlɛ kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ. Ansongo sifinw, olu ye fɛɛrɛ sigi sen kan sa, seko ni dɔnko dɔn dɔgɔkun kelen k'o baaraw kɛ kalanbila waati la. Dɔgɔkun kelen min y'u ka kalanso ma ɲɛmaaw ye, olu bɛɛ lajɛlen y'u sen don a la. Bɛn ni kelenya, dɔnkili, tɛgɛrɛ, min ye ɲɔgɔlɔnbɔ ye, u ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ sa ka ɲɛsin bɛn ni kelenya sinsinni ma. Maa minnu bɛ yen n'olu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye, donbolo kɛra olu ye kalanso ɲɛmaa fɛ, n'o ye CAP ɲɛmaaw ye ani UNICEF, k'u ka nin baara ninnu k'u taabolo ye yaasa bɛn ni kelenya bɛ se ka sinsin cogo min na u ka marabolo ani Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Tumutukaw y'a jira sa ko taji kɔni a bɛ ka sɔrɔ dɔɔnin dɔɔnin, n'o y'a sɔrɔ olu tun bɛ k'a san 700 ni 600 la, nin waati na k'a nana kɛ 400 ye. Wa min ye juraw ye sa, minnu bɛ tajiko kunna, olu yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ ko taji fana na taatɔ don Tumutukaw fɛ yen don nataw la, k'o bɛna na ni sɔnɔgɔya caman ye. Fala, an bɛ t'e fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka segin ka na min ye kɔkan kibaruyaw olu la. Burkina Fasokaw fɛ yen, Union européenne maa fila ko olu ka kasa kuru yanni tile 3 cɛ. Burkinakaw ko ko n'olu tɛ se ka ɲɛ sigi la tuguni, ko sabula u bɛ ka baara min kɛ, o man di olu ye. Benin ani Burkina wolomasiri taba, olu jɛra u ka dancɛw la ka wuli ka jɔ kɛ, a bɛ fɔ min ma ko patrouille belebeleba Koualoukaw olu ka marabolo kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina sɔrɔdasiw ni Benin taw. Ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini min ye u ka jamana kɔni ɲɛmaa falen kɛra ye, u ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka nin baara ɲɔgɔnna kɛ. Niger ale y'a jira sa nin kalo in tile 13, k'a jira k'a fɔ ko min ye UEMOA ye, UEMOA wasadenw olu ka sigili 58nan, n'a bɛ f'o ma ko parlementaires, n'o ye wasadenw ye fala ye, 58nan, o baara bɛ ka kɛ Ɲamekaw fɛ yen. A jirala sa k'u ka san wɛrɛ musaka, n'o y'u ka baarakɛ musaka ye, u bɛna u da don o la. U ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ka taa yiriwali ta na sira fɛ san 2040, k'o fana kiimɛli kɛ, san 2030 o kan ka wolo mun na, k'o fana jateminɛw kɛ, ka fɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan. UEMOA wasadenw ko n'u ka lajɛ, nin y'a siɲɛ 58nan ye, 57nan k'o kɛra Burukinakaw fɛ yen min ye janvier kalo ale tɛmɛnen na. Senegalikaw ka farikolo ɲɛnajɛ minisiri, ale ye nkamu gosi kununko fala ye, ko dɔ kɛra jajiri fasa la ten, u ka sɛgɛ u ka ntolacilaw ma ɲɛ sɔrɔ coupe du monde na, k'a b'a ɲini fédération fɛ k'u ka kuma dɔ ten. Hɔ, ko dɔ kɛra kuma na ten, coupe ma sɔrɔ, janjo ma ja, kuma tɛ ban, ko fédération k'i sen bɔ a kuma na ten. Ɔhɔ, minisiri ko ten. Sierra Leone, min ye CEDEAO ka lajɛ 69nan kan ka kɛ Sierra Leone-kaw fɛ yen, olu bɛ labɛn na fala ye. Min ye dolari wari miliyɔn 124, k'u bɛna n'o de kɛ ka yɔrɔw labɛn yaasa CEDEAO maaw bɛ se ka kunbɛn cogo min na Sierra Leone kɔnɔna na. Wa min ye jɛrɛ in ye, ko Sierra Leone kɛlen don k'a ta k'a kɛ yiriwali sira ye ani u ka jamana ale yɛrɛ ka se ka taa ɲɛ. Tchad jamana ɲɛmaaw, u y'a jira sa k'a fɔ ko ni san wɛrɛ janvier kalo o tile fɔlɔ, n'o ye janvier kalo tile fɔlɔ san 2027 ye, k'olu bɛna visa bɔ ni farafinna jamanaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. O la sa u ka jamana ɲɛmaa n'o ye Idriss Déby ye, ale kɔni ye sɛbɛn sigi sen kan. Baabu in fɔra sa ji tɔgɔla kɛnɛ min sigira farafinna, o dayɛlɛli don, ko a ka laseliw senfɛ a ye nin kuma in fɔ yaasa taa ni ka seginw ka se ka nɔgɔya jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Farafinna bɛɛ jamana bɛɛ kan ka nin baara in ale kɛ, nka min ye Tchad ye, a fɔra jamana 9 ɲɔgɔn na kɔ min ye nin baara in daminɛ. Funteni ale cayali hukumu kɔnɔna na, Faransikaw ka farikolo ɲɛnajɛ minisiri n'o ye Marina Ferrari ye, ale y'a jira sa k'a fɔ ko min ye maa 142, o de tora ji la Faransikaw fɛ yen kabini juin kalo tile 19 ka na se nin waati ma. Faransi kɔni bɛ k'a ka funteniba laban, n'o ye funteniba sabanan ye, a bɛ ka o de kunbɛn nin waati in na. Irankaw ka gardien de la révolution y'a jira sa k'a fɔ kunun ko min ye détroit d'Ormuz ye, k'u y'a datugu. O y'a datugu ko fo min ye Américains ye, k'olu ka tila u ka kɛlɛ jalan na u da la fɔlɔ. Min ye taji kɔni ye, k'a tɛna bɔ. Min ye bataki ye, u y'a sinsin k'a bila u ka jamana ale télévision soba la kunun ko o sufɛ. Kibakaw ye wulikajɔ kɛ yaasa kuranko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na u fɛ yen. Wulikajɔ min senfɛ sa, nin y'a siɲɛ saba ye kuran bɛ ka tigɛ u la. Min ye bɔlɔlɔsiraw ni mɔgɔw ka magoɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka tigɛ tile 10, nka u yɛrɛ sera ka wulikajɔ kɛ nin waati in na. Kiba dugu kɔni ka sa gun don fala ye, gun min ni Américains kɛlen ka degun ta ka ɲɛsin u ma tajiko ta nasira fɛ. U yɛrɛ bɛ k'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw kɛ yaasa u ka dugu bɛ se ka lafiya cogo min na. Sɔɔni farikolo ɲɛnajɛ kibaruya, an bɛ taa o kɔnɔ, n'o ye coupe du monde ye. Coupe du monde kununko, o tun ye demi-finale filanan ye fala ye. Argentine ni o bɛ Lionel Messi kɔ. Fala ja, Lionel Messi tɛ taa koyi. Kununko Anglais ka cɛ ye tɛlɛ k'a la. N'i ye joueur ni vitesse nalen, i b'a fɔ ko sapeur pompier ka na se ka na a lakoori ten k'a lakana ngaki, a ma nɔgɔya dɛ. Argentine ka 2, min ye Angleterre ka 1 ye. Albiceleste ale bɛ taa finale la ani Espagne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kari nata, o bɛ kɛ New York kaw fɛ yen. Sanga fɔlɔ la fala ye, ntolatan in kɛra ntolatan jijalenba ye. Min ye mankan misɛnninw ni arbitre kow, arbitre yɛrɛ tun bɛ ka na o tɛnɛgɛlɛma waati dɔ la. Équipe fila bɛɛ lajɛlen ka hakɛ ɲini barika bonyana. Min ye miniti 30 kɔni kɛra k'a sɔrɔ u fila si ma se ka celu sira o ɲinɛ o ye, nka a nana to la sa, Anglais u nalen ka bɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la tuma min na sa, olu nana ka na celu dasi. Min ye sanga 55nan na, u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye Morgan Rogers, ale ye celu in dasi, sabula gardien n'o ye Gordon ye, cɛnin tɔgɔ ye di, ninnu ka ko tun bɛ ɲaraki ɲaraki la kojugu. A ko ɲinɛnen don k'a fɔ k'a bɛ ntolatan yɛrɛ la, n'a ma fototalaw lajɛ, a bɛ npogotigininw ni canajanninw lajɛli la ye. A y'i to la, u nana celu dasi min kɛ fala, k'a y'i ɲɛsin bɔlɔnda, a ka sɔrɔ k'i ɲɛsin sɛbɛ yɛrɛ ma. Min ye Argentine ye, a talen an gɔnɔ ma waati fala ye, fiɲɛ tigɛra Messi la. Min ye Messi ye, o y'a sɔrɔ kɛlen ka maa juguba fila sa ko n'o ye défenseur ngɛlɛba fila ye, olu bɛ Messi ta kɛlɛ la. Arbitre tɛ kuma, n'a ye ntola minɛ, u b'a fo fo ka taa n'a ye arbitre. Ee, u nan'u to la sa, min ye Anglais ka ɲɛmaa ye, u ka dege karamɔgɔ fala, ale ye yɛlɛma kɛ. O yɛlɛma de kɛra Anglais ma kojugu ye sa. O la u y'u to la, min ye Argentine ye, ale nana kɛ dagasigi ye siɲɛ kelen, tɛ taa n tɛ maa ci, u tɛ bɔ yen fiyewu. Fo waati min na sa, u ka kamalennin ni o ye, a tɔgɔ ye di, Enzo Fernandez, sanga 85, ale nana ka n'a ji bɔ. Aa, dɔn yɛlɛmana ɲamakɔrɔ o yɔrɔ la dɛ. U y'u to fana na tuguni, min ye daga ye, sanga 92nan kɔnɔrɔ kɔnɔna na fala ye, n'o ye prolongation ye, Messi de nana ntola dɔ sɔrɔ, i b'a fɔ ko corner, a y'i sen don a kɔrɔ k'a kerun ka taa. Ja, Lautaro bɛ yen, Lautaro Martinez, ale y'a kɛ celu la. Min ye Argentine ka 2, Angleterre ka 1. Champion du monde fala ye, k'u bɛ t'u ka titre nɔfɛ u ni Espagne dimanche don don, a bɛ kɛ stadium min na, u bɛ taa taa New York kaw fɛ yen. Angleterre ni Faransi, olu na ɲɔgɔn sɔrɔ finale fitinin na sibiri nata in. U y'a jira sa ko finale kɔni, n'a kɛra fu ni fu ye, prolongation tɛ kɛ ale la, u bɛ taa penalty ta na directement yaasa ka se ka seba o sɔrɔ. O bɛna na kɛ Miami kaw olu fɛ yen nin kalo in tile 18. Nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la, kibaruya min dira aw ma Ana Jara, Falaye Keyita ani ne yɛrɛ. An bɛ dugawu kɛ sa, Ala ka tile hɛrɛ cɛ, Ala ka sababu ɲuman k'an ye, si ni kɛnɛya labanko ɲuman, Ala k'a d'an ma. A k'an bɛn waati wɛrɛ. Dugutigi, ni wari dafara, a ye pase d'a kan. Ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu ɗum waɗata de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan hɔn Sidi ka nimoro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Alo, i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko nkomi t'i gosi. Gonga. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta, a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye, wari bɛ ci fu ni application ye, wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ, ji ni kuran bɛ sara n'a ye, créditw bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔnda.